Mali kono Maliko kan lajɛbaga alɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen aw ni yantuma aw bisimila on du tele ka kunnafoni kɛnɛ kan an bɛ juin kalo tile 18 na san 2023 kunnafoni ni ale wagati seli tarata tɛmɛni ni o bɛna juin kalo tile 13 ma an ka jamana ɲɛmɔgɔ kolonɛl Asim Goyita ale ko ye tagama kɛ ni ka taa Segukaw fɛ o tagama in kun bɛ fɛn saba kan ni o kun fɔlɔ o ye ka taa Joro ale ni Banankɔrɔ ka taa o sira birikiden fɔlɔ ka o da a filanan o ye Komatex dayɛlɛli ko ye min sabanan o ye ka da dumunifɛn k'o ta k'o di mɔgɔ ma a jigiya tɛ mɔgɔ minnu ye o tɛmɛnen kɔfɛ fana ani Segu ɲɛmɔgɔ ani ladalalamɔgɔ ani olu ye ɲɔgɔn ye ani a ye lajɛba kɛ Segu stade yɛrɛ kɔnɔna na a ka o lajɛ in kɔnɔna na a y'a ladɔnniya k'a fɔ ko san 30 gɛlɛya o bɛ an ka jamana na fɛɛrɛ minnu kan ka sɔrɔ o gɛlɛya la ni o bolo dalen do bolo a kumana o kan ko ni o yɛrɛ dɔ kɛra assise min kɛra an ka jamana kɔnɔ assise nationale de la refondation ko kɛra sababu ye jamanadenw hakilina mun b'u fɛ jamana mara cogoya la ko o kɛnɛ kan o bɛɛ lajɛlen o ɲɛfɔra ani fana hakilala ka ladɔnniya k'a fɔ ko olu ka laɲiniba o dɔ ye lakana o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ o de hukumu kɔnɔna na k'u ye minɛ caman k'o ta k'o di an ka jamana finitigilakaw ma walasa lakana o bɛ se ka sabati ka ɲɛ cogo min Mali école de santé kalandenw olu ye u ka ɲɔgɔn dan ka o daminɛ juin kalo tile 12 tɛmɛnen fo ka taa a kuncɛ juin kalo tile 13 la hukumu kɔnɔna na an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen do kalanko ma ni o ye madame Sidibe Dedewu Usumani ale ye tagama kɛ ni ka taa ni kalanden ninnu ka o lajɛ minnu bɛ ɲɔgɔn dan na ni a ka o tɛmɛsira in dɔ kɛra lycée Notre Dame du Niger la Bamako a ka nin seli la écoleso masina ninnu kɔnɔ a ye ladilikan caman k'o di écoledenw ma ani surveillanw ma ani fana ka tila ka hakili sigi kuma k'o ɲɛfɔ kalanden ninnu ye a tilala ka ɲɛfɔli kɛ fana kɛnɛya yɛrɛ ale nafa ye fɛn min ye a ye ɲɛfɔli kɛ o ko kan wa fana a yirala k'a fɔ ko minnu bɛ ɲɔgɔn dan na k'u bɛ taga bɛn mɔgɔ 600 ani mɔgɔ 450 hakɛya de ma o cɛla ko min ye musolakaw ye o ye mɔgɔ 400 ani mɔgɔ 955 ye min ye cɛlakaw ye k'olu ye mɔgɔ 1495 de ka daminɛ juin kalo tile 12 la fo ka taa se a 15 ma an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen do sirako ale ni tagamako olu ko ɲɛma madame Damele Madina Sisoko ale ye tagama kɛ ka taa yɔrɔ caman na ni o ye Bamako kɔnɔna ye ka fara Kulukoro fo ka taa se Segu ma a ye mɔgɔw ka olu lafaamuya sirabagan kasara o kɔlɔlɔ ma ani mɔgɔ bɛ se ka tanga an ma cogoya min na a ye ladilikan caman di olu ko ɲɛ la wa fana a y'a yira k'a fɔ ko sirabagan kasara caman ko olu bɛ kɛ ko mɔgɔw bɛ a caman ta ko k'a da an daba masa kunna nka ko a bɛɛ ma bɔ o la ko sabula ko sirabagan kasara ninnu dɔw k'olu dɔw bɛ bɔ adamadenw yɛrɛ de kɛwale la o tɛmɛnen kɔfɛ min ye nin sirabagan kasara koɲɛ ye ANASER olu y'a ladɔnniya k'a fɔ ko san 2022 Mali kɔnɔ ko sirabagan kasara min kɛra ko o tagara bɛ 8,000 ani 189 de ma ko ni o cɛla ko mɔgɔ 684 k'olu de sara a sirabagan kasara ninnu sababuya la wa ko min ye Bamako yɛrɛ kɔnɔna ta ye ko mɔgɔ 4,000 ani mɔgɔ 764 ko sirabagan kasara ko o kɛra Bamako san 2022 kɔnɔ ko ni o cɛla mɔgɔ 4,000 ani mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 1 ko olu jugina min ye mɔgɔ 251 ko olu de sara Bamako kɔnɔ sirabagan kasara sababu la san 2022 la Mali sariya sunba faleli ko la walasa civil olu bɛ se ka u ka kalafili lakana kɔnɔna na cogoya min na bi juin kalo tile 18 na hukumu kɔnɔna na min an ka jamana finitigilakaw ye olu ye u ka kalafili juin kalo tile 11 tɛmɛnen na Mali lamini yɔrɔ caman na fo n'a bɔra Kidalikaw fɛ yen ko sababuya kɛ jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko cadre stratégique permanent pour la paix et la sécurité ni o ye CSP ale ni PSD olu ma sɔn kalafili u ka kɛ Kidaliko sababuya kɛ k'olu ka laɲini ko ma ta an ka jamana sariya sunba kɔnɔna ko la
Kulikoro protection civile direction régionale olu ye u ka mɛkalo ka o gafe bɔ sirabankan kasara mun kɛra u ka yɔrɔ la mɛkalo kɔnɔna na olu ye o gafew kɔnɔna bɔ u y'a ladɔnniya k'a fɔ ko o wagati kofɔlen na ko mɔgɔ 15 ko sirabankan kasara kɛra sababu ye ni olu sara ani min ye mɔgɔ 500 ni 57 ko olu de jogina sirabankan kasara nunu sababuya la ko tɛmɛnen kɔfɛ fana ko kasara wɛrɛ minnu fana kɛra dɔwɛrɛw kɛra min ni fana tɛ kelen ni olu dɔ ye tasuma kasara ani ji kasara walima fana ko dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ ni so dafirila olu kan ko olu kasaraw fana bɛ yen nɔ u y'a yira fana k'a fɔ ko min avril kalo tɛmɛnen na ko o ta o dɔgɔyara ka tɛmɛ mai kalo ta kan sabula ko avril kalo la ko mɔgɔ 14 o de sara sirabakan kasara sababu la nka min ye mai kalo ye ko ye mɔgɔ 15 i n'a fɔ n bɔra k'o fɔ cogoya min na wa avril kalo la ko mɔgɔ minnu jogina sirabakan kasara sababuya la ko ye mɔgɔ 266 ye. U tilala ka a yira fana k'a fɔ ko ni sirabakan kasara ninnu sababu ko o bɔra fɛn min na o de ye ko dantɛmɛ bolili la gitɔrɔn sanfɛla la n'an b'a fɔ o ma ko excès de vitesse ko de kɛra sababu ye ni kasara ninnu kɛra. Tarata tɛmɛnen ni o bɛna juin kalo tile 13 ma nɛgɛ ɲɛ 4 wagati ni o ye 4h du matin sirabakan kasara o kɛra fana ale ni kɔnɔbugu o ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Segu sira ye. O sirabakan kasara o kɛra jara transport car 2 ale ni camion dɔ ni baganw caman kun bɛ min kɔnɔ o kɛra sababu ye ni mɔgɔ 47 kasara ye olu de sɔrɔ accident yɛrɛ wagati la wa o mɔgɔ kofɔlenw cɛla mɔgɔ 32 olu de jogina min mɔgɔ 15 k'olu de sara a sirabakan kasara sababu la. Kunnafoni kun fɔlɔ minnu bɔra a sirabakan kasara in wagati kɔnɔna na yirala k'a fɔ k'a sɔrɔla fɛn min fɛ ko o dɔ ye ko ka dantɛmɛ wale kɛ sirabakan kasara kan ni o ye ka taa excès de vitesse ka o kɛ a filanan o ye ko minnu kun bɛ ka bolimafɛn yɛrɛ ka boli k'olu ma sɔn ka u yɛrɛ lafiya ni ka sunɔgɔ ko o sababu nana ni sirabakan kasara ye wa o y'a yirala k'a fɔ fana hali bi ko sɛgɛsɛgɛli ko o bɛ ka kɛ fana brigade territorial mɔgɔw fɛ. An ka jamana kiri baarakɛlaw olu dusuma kasilen don ko sababuya kɛ o jɛɲɔgɔn dɔ ala ye o miniji dɔgɔya ni o ye Daniel Amagwe Tesunge ale fatura kari tɛmɛnen juin kalo tile 11 Bamako kɔnɔ ni k'a si to san 65 la min ye Daniel Amagwe Tesunge ale yɛrɛ bangera san 1958 ni o kɛra sanga n'o ye Mopti o mara ye a ye jɔyɔrɔ caman ka o sɔrɔ an ka jamana na nka jɔyɔrɔ ninnu ni a ye minnu sɔrɔ an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan u cɛla o dɔ ye kabini san 1985 a kɛra auditeur de justice ye ani fana san 1987 a kɛra juge d'instruction ye min ye san 1991 a kɛra tribunal de travail au président ye san 1992 a kɛra procureur de la république au ka substitut san 1993 a kɛra Kiriso ministriso o conseil technique mi k'a daminɛ san 2012 ma fo ka taa se san 2015 ma a kɛra Bamako cour d'appel o procureur ye k'a daminɛ san 2012 ma fo ka taa se san 2022 ma a kɛra UEMOA cour de justice o ɲɛmɔgɔba ye. N'an bɔra ye an bɛ taga Itali jamana kan u ka sɔrɔbatigi dɔ ni o ye Silvio Berlusconi ala ye ale miniji dɔgɔya juin kalo tile 12 tɛmɛnen k'a si to san 86 la ko sababuya kɛ bana kuntagalajan min ye Silvio Berlusconi ale yɛrɛ bangera septembre kalo tile 29 san 1936 ni o kɛra Milan a yɛrɛ ale jɔyɔrɔ caman ka o sɔrɔ Italie o jamana kan wa yirala k'a fɔ fana k'a kɛra Italie premier ministre siɲɛ 4 ɲɔgɔn na wa k'a ye san sɔrɔ a ka baaraw la ko o daminɛna kabini san 1970 o wagati kofɔlen na k'a kɛra Lombardie Italie jamana dɔ k'a kɛra o sénateur san 2022 min ye Silvio Berlusconi ye ko k'a daminɛ san 2004 na k'a kɛra Italie nafolobatigi wa ko diɲɛ yɛrɛ kurukara kɔnɔna na k'a kun bɛ jɔyɔrɔ 169 de la nafolobatigiya la ko k'a daminɛ san 2021 kɔnɔna na ko Italie jamana kan nafolotigiya la k'a kun bɛ jɔyɔrɔ 6 de la nka min ye diɲɛ kɔnɔna yɛrɛ k'a kun bɛ jɔyɔrɔ 318 de la.
An lajɛbaga ni an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka ɲɛfɔlikaw ye u kan o kɛra nin an bɛ foli balase aw bɛɛ lajɛlen ma a ka lamɛnni ni aw ka lajɛli la o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ an ka dibila baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fana fo ala ka bɛn ni basigi ka o sabati an ka jamana kɔnɔ ka kɛnɛya kɛ banabagatɔw bɛɛ lajɛlen ala ka amina ko ɲumanw ka olu nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen o tɛmɛnen kɔfɛ aw minnu ni aw bɛ fɛ ka an lajɛ min ondu tele yɛrɛ fana ta tɛ kelen sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la a bɛ se ka an sɔrɔ Mifa production o sanfɛla la bɔlɔlɔsiraw sanfɛ an bɛ kanbɛda kɛ o la hakɛ an bɛ o la sanga wagati wɛrɛ ni ala ka jɛ